Pour votre information, Madame Soufroula, l'année filée ne donne pas la. Frota. Frota. Meta barakar la kana. Ikakil to Sudan yame. Yani bakana. Ne ta manita. Fika kuma kan jonjon fone. Suna tantoga la. Ami klem bada ina, wa mi klaga siya. On simo. On be mu. Kuna bero kola sala. Na amina ye ya no na to la kasab na bo. No kon baro bala saga ni fanya fariga ngasa. Sabana. Ah, d'accord. Ok. SK Couture 73 73 21 83. Nede nam ladil kan fla ne bolo fla bi bolo mina finyana I ka don ki e furumuso de ba nyini fe ni tari chela la donna iki che mine amina chogo nyumana I ka don na fanta ya ni fen ba bulu iko do ni fen ta bulu fana I ka don I ka amina tento o de ko ka ne fo furumuso nyuma bela jelin ka tamasire ni tara I ka chela sigila ni min soroy o de I ka ske ya famya nya famya o ko ni wala de ka fla ko mine ka finyana I che mana ke chugo I ka ku tento na ki ga dan yoro mina fana I ka dan yeno I kana o da sabu o lai ka furu bi sabati ko sabu na la nya famu dia foto gona na la sona mina ke o ke tugu o be jan dende na la sona ta furu kumso dambe furu de ni tarafika sigi I ka mu abeka kila abeka foima abi fodi ma ko furu muso nyuma ni ko ni o ke abi jan ko sabu Iki che mine amine chogo nyumana nya famu na la sona ya foto gona ma ke o ke tugu Uma ite ulanga tanda su korba era donde ay nya ebe mina on fara nyaon kan no kon mina bila nyefona ay Mburlay korba sila iga kene aba akere cliff la re kosobe hali ti sisa bara chaadu yayi oho ala ka bara tabu ala ka beno ko binara dodon mi ka soro fani alhamdulillah man dayre me soro soro ti sisa ibi dondon mi soro ni kuranoy akata ala fe ibi nafa bol dondola iba nafa soro kosobe Mburlayo nam an kom sugun mam lali menare aba yetien fokoy mbaka hali sisa mbora bara yorola yen masrima fensa mita kay kadoy Mburlay masrima fen kado u bere kay nga muso bina butiki na fuma nguru girini wati mina iba ki bi tabla mona docteur girimbo katana nyin kala ka du e tab ci wulu e sunu amole soro girinti nya afere yetien fokoy mbaka na la sonama Mburlay itila ko be kata la di bara ko sani ne ko bi butu nga kodo na ala sona ma nyafam ni kala dil ko be me ala ka wati were ya aba am non from ko be ante Dominique na Dominique te wo jif dan
Bismillah. Balakisa. Naam. N'a ka dumuni kɛ, an ye dumuni daminɛ. N bɛ nale. Nedir? Aku mana sokolo? Aku nggak fili ko. Ansu. Mana? Ah? Ila kena. Torose. Sombo. Basti. Kor basiti. Basti foti. Alhamdulillah. Basti la. Amba. Aba. Alhamdulillah. Ibrahim Sansu. Aba. Basti. Basti la. Aba. Anga dumuni. Aha, abarka. Mboraka dumuni ke sisa. Aha, mboraka senado dum. O ko gonfler le bon. Balakisa. Naam. Ite sibilandi mamne kana. Ani kunna nga doni do kun so ngafsa. Abarka. Madam. Naam. Ya faleo. Awon ne faraba. Dumuni ke. Ne mu fale ni. Oh. Ko nyana ma huntu ni la. Aba. Barka. Ncheka dumuni ke ko. Balakisa. Barakisa. Naam. Ko ika kene koni. Basfuti. Ko basi fuiti la. Basfuti. Ah, do nyana ko sobe. Yara. Ndi ala tan. Bara. Ne mana tunga bara la sanga ni wakati be ne miri mana jigira to ne ka bara de bikinati. Ha. Awo. Ne re na tola na ne esama. Udun jarane. Awo. Asajuru la mando me sata ya. Nkaine. Awo. Masiri nyuma bado do. Nya e doron sina ka kam ni Balakisa yake. Wannan ti do mu washi musu dengine kana ne Balakisa. Ni ne ka Balakisa te. Jaransa. Ha? Yaro le. Achagaine. Kosobe. Mileru tei. Ntini mbonka na abada. Obidiyan kosobe. Mini kanari. Ni mugo yin ma funire. Obidiyan re kosobe. Ni nere manna miri ila sana amaka wakati bele gibi. Allah yasro songo ngasumo bebi tnie. Me. Ibaronde. Ni somo kuma chale nure. Ko depuis qui est wuro bonino. Ki ganna limseni macha. Et puis ni tiga fu kuma fo edu. Akobi chuwe. Pirisila kote. Mbaka ko. Insigilente. Sanga ni wakati be mika giri. Nti girin do were la e ka furu ko. War marale bi me amachaya folo. Na chara. Mbika ku jatemine ati meblen tugunu koy. Na ala sona ma. No ke. Bi janyere. Na ala sona. Sabla kuma msenu chale no. Ikadon femin kadi o de kadi nere bokuni. Amo. Ere fem kadi o de kadi. Abana. Manetu mu wara feneta. Ya ide. Ha? O yoro ni forum do sinaka nduzuku aya bloqué. Aya. Ti fale kuma si. Ka fale wa? Mo ma bi ne kuma bele jere fo inyaya mo wali. Ni yene nyire de ba fa nga village ko ya. Muso nyere mo fo ti ne ekini. Kana ni fore. Afole fle yi. O janyere. Aya sukura. Yere fene kamile nyumani re. Aya sukura. Ne bina sira nyini. Aya. Bibla dala. Ujanye ko sobe. Ni yese kenye. Hali ntita mbishia. Ame. Abakati mwase. Siane. Oisa. Mbramzo.
Mbrage. Aya mina sera nyino. Awa sera. Mbrage wita toy. Awa wenta toy. Amina. Amina. Nam. Awa. Aw. Ma bla mi se nfa. Kone tarangano bilasira kone segiso dono kasikanye Suwa. duguja dono kasikanye nikera dono jalakiye kone tarangano bilasira kone segiso dono kasikanye duguja dono kasikanye nikera dono jalakiye ata Wallahi daga yili kai doni. wallahi bitayo ye ko wallahi an baro ga champion ko tilanga ta ta jikala ne yele kan ta mbaga to binde lere nyebore la wallahi lere de bina gambara ga cha ko jugu wallahi no susu be jita bi an tele ga bo bare ina ya sega ta so akoma no gonde man no gone lere de bina ta wallahi aw tila bay an tele an go blate sa an bolo la tele jona kuri ga mse ga boyan to bara ga cha nyori fo nyena aw tele balkisa era nyuma na ki babi ki kono so balisa ibaga ta koroto ila so eno mo ngana tananga ta koroto ila so eno edum baro e furule ga bara ga cha ni on tai kani ta on fere ai otu kuma chayo neti ga kuma cha ne biga chinya de fiba ne iter muso de min kayima mi mayima ne bore finyena chambara ke doro bara kuma da blase ga bara ke sa binta itele ga blanc ni kamele ni mani yang dugula de jo kamele ni man na tolai imara ni kamele ni mani kai neti ni kan ni mo shi ni yara ba kunte binta gon mala fenyi mani fe na to bo ka ni yere di da lo ti wajibi dolo ba ko ti tanju yere ka ke se ba goro se ba ti yere ka ka dungu ba foto entori amana foto ko tuga kwani o kele ne do tawa balaki se bara pe ti tani kuma te ko an nyogo ni son dia de am tele o yere la ata o ma mal fan ci an yere kum o tare ala Ani sɔgɔma bogotigi ɲumanninw. Sama. Tɔɔrɔ tɛ. Baasi foyi tɛ. Baasi tɛ. Ne balimakɛ n'i na kun ye muso furuko de anw bɛɛ bi yan anw si ma furu fɔlɔ mais min ye balakisɛ ye Mamudu ka sanu bere ni a ko ni Mamudu kun tɛ cɛ o cɛ kunna k'ale t'o fɛ walima teri ni Pour votre information mana muso furu la nka ne fililen de don n jatigila la ko ma ko ni sera yan nɔ ko wagabiya du dɔ bɛ yan nɔ ko ni ko wagabiya du wa a tɛ fɔ yan wagabiya du dɛ i b'a fɔ yan ma sunamɔgɔw ka du autant pour moi ko ni sera sunamɔgɔw ka du ma k'o du kɔfɛ n jatigila kan ka sɔrɔ yan nɔ a bɛ ko ne tununnen don tiɲɛ na ne fa i tununnen don mais n bɛ se ka sira don i kɔrɔ i bɛ se ka taa cogo min na d'accord kare fɔlɔ filanan sabanan i b'i sɔn i kini fɛ da fɔlɔ i bɛ to yen d'accord merci beaucoup ok merci ne kɔni ne ka burula i bɛ ne bɔ wala
e ko bulle ko fa wile la ko Ira suka banko. Wala asira go. Balakisa. Naam. Ami blaya no. Tambe. Ai, ala ka. Ko ba ko era kera tanto. Shi nanti nyoko sto yiri ba koro anga boroke o se fe bin kumulo nam. Ai, ba se tala nya. Ala ka mira. Amina arabi. Ne ara tanga barat. Ai, ira tambe. Clara koi. Dunan dore nana anga juglaji. Duna. Amna fa kun tunne ne do. Binta mi sira do akoro. Suma ne kun Clara yere koi. Men kun ti fe kana ka Binta nto. Nye njo ku kono anga na nyogon fe. Onyana. Sino iba mena ki kono ya. Na ko ni nana. Ka tla daga shi. Ka tubliki. Nere bina ta barakaro. Ima isoro masaka suma ko fe. Wallahi so iman kai. Nya jetemne. Ye frata ko. Nya frata. Nya frata. Mita barakar la kana. Ka akil to sudan yame. Yani bakana. Nyame. Okentara. Ala sini. Amina rabi. Ala sunu. Baigan samare. Nala sona.
kuma yɛrɛ de lamɛn sabali sukoro k'an ka deuxième na n ye sukoro k'a lɔ n bɛna Fatuma kunkolo tɔ lase an ko la dɔrɔn an bɛ taa so o bɛna taa kelen o kana taa sa o bɛ taa ka ni kelen to yan an ta kɛ kelen to yan cogo do o fana ye mun kuma de ne yɛrɛ t'a dɔn e ɲɛ kunkolo fɛn o fɛn de b'e la o tuma jumɛn de b'e la walayi n b'a sɔrɔ dunankɛ in ka ko de don o tuma i m'a ye depuis bi dugu jɛra ko dunankɛ in ka ko wa dunankɛ in ka ko est-ce que e kunkolo bɛ ta salen b'o nɔfɛ koyi ma d'a la e ka kɛnɛ dunanko ko in na mɔgɔ min yɛrɛ nana i t'a bɔyɔrɔ dɔn i t'a foyi foyi dɔn k'i pan k'i nɔrɔ a la ten ko dunan fɛ e bɛ se k'an ka t'e suru ko dunan est-ce que e b'a tɔgɔ yɛrɛ dunan ko dan b'a yɛrɛ i b'a tɔgɔ dɔn wa Fasanjarabi donna a la a banna dɛ ne yɛrɛ ma siran a ko la barika Ala ye i pan k'i nɔrɔ o la ko walayi ale de bɛ Binta suru an ka tɛ suru a yɛrɛ natɔla tɛ nin ye dɛ a bɛ min a y'a kɛ komi an k'a kɛ komi an m'a ye kɔni ne m'a ye yɛrɛ Binta ale fantɔm de ne fo ka n lafiya sisan e ka lafiya cɔ walayi e ka lafiya n lafiyara sisan fo an ka bana bɛ ta ne ma dala Binta kɛnɛya ye e ta nin ye o wala ne ma dala ni kɛnɛya ye e ta kunkolo cɛ in fɛ ka e nin ye o pikiri yɛrɛ de kan ka walayi pikiri parce que ne ɲɛ b'a la pali dɔ bɛ fɛ ni nin pali in ye a b'i buruju bɛɛ fara fɛ fo ka n lafiyara kɔni problème yɛrɛ ye min ye cɛ yɛrɛ ɲɛ tɛ e la fo e yɛrɛ ɲɛ bɛ cɛ la a mɛn o mɛn a bɛna tila ka kɛ ne a bɛ tila ka k'e fɛ f'an k'o de aw kana perese i yɛrɛ ɲini sa an bɛ n'o de mɔgɔ min yɛlɛ mana di ka to ka forokɔnibokɛ la ne kunkolo digi an ka wuli ka bɔ parce que kuma min bɛ nin da yan nɔ ne tɛ se ale ta in supporter n'a y'o di a wuli ka taa yɛrɛ sisan a wuli ka taa parce que aw ta ye nege bɔlen don maa ma nana ko togo togo n'a ka kuma ye aw tɛ dɛsɛ kuma dɔ la aw bɛ min don a kɔ Binta kɛ tiɲɛ de man di e ye koyi tiɲɛ in dun a bɛ fɔ de voilà tiɲɛ in de man di e ye i tɛ fɛ k'o de ma an dun b'o de fɔ dɛ. Salut les belles demoiselles. Salut. Ça va?